te bunninya nyinin kaliminke ko doye ko kulu ye video doye ko Madina limami do sallira ka bolo jigi ko aboke ka bewa sunna mogo lagosi ko aw bafo ko bolo mina Madina limami refule ka salli ka bolo jigi folo nimbe hatagiya ka sege ka do yesika sabatira tebu ko video dafale ya tigede ko sufe nafila de ro joli be janya nafila minna ko de do ko almami ya bolo mina de chokoroba de do asegena aya bolo jigi wakati o ko fe ayo utaku bila disila wode ya to video nunu nin kanyi ko sebe u ka sege ko mbali mo har ni sabatira yere yala ere franci Madina kalimami de ciden de cira ube Madina kalimami de cira ciden de cira ciden ka hadisa ude bellaje Sheikh Salu Fawjanu yofo kuma dobo ya fo ko bombaji kote kuma dowe ko ewa au ko ewa bi ewa photo mani au ka photo be ya ko esika nye hujade akante hujayo ciden ka hadisa de hujaye ante hujaye ciden ka hadisa de hujaye imamuna Malik yode kullum maqbulu mardudu alayhi illa sahiba hajal khabr imamuna Malik ko mogo be ka kuma dobe minambi ka kuma do sage ma fonnen kaburu tigi ciden de te kataw ciden de ka kuma site bila mu hada me kayina mankana na ye koke uba ye kofo aka fota na ka keta bella jede akera mo sugo ye ayem min ken ni delela balawa ayem min fon ni delela balawa ni della sabatira la qur'ana kono ni ciden ka sunna kono fule ni dele ma sabata tigi ka barbe saga ma de dro e kasoro sariya mi kaburu bato min te Madina kaburu bato Saudiya trottoir ka kaburu bato te munate kaburu bato bila kaburu barika nyinite Saudiya ni aw be dalila ke nin kelena e wakata bido do tige ko Saudi e wa Madina kalimami do ya bolo jigi ka salli munna Madina ka alimamiu na tara hijiro la bawu do awne kaburu ce hari nabe maga ciden ka kaburu kogola ba fu hajji haram munna fana ta fo kaburu barika nyine haramu ya nabe Madina kauko nabe Madina ka kuma muna nabe Madina ka keke wale mina kaburu batote Madina kaburu barika nyine te Madina munato anterdie munato ba ma waya Madina misiri site ko maulidi be ka kono munaw ye maulidi ke fete munama della ke ni Madina ka bare wo yorola donc noni nye kuma fu fala tude galonde do nambarawde do nube biro tiga ko be mo trompa ko anyode fa ko jien sera degré minawa ko bi bolo biri mo nyana o temenaw nabi to aka galon ka ba fo da chamantila mbado ni nye galo ende ala ki mfaga ka kindo janaba kono so nanoe ne ka fo be fe monto ka do ni dina la ka galon ti ko temena mo ti ko ke sisaw yoro nin kele ka galon be joila ala kan kisi kantanga quoi donc video do ya tigede hari na kera fana Madina kalima mi ye bara min ken nin te huje dina kono huje ye ciden ka sunna de lezina daima Madina ka alimamu ngire ka muftu ye minya ka karamo ye mununye ulu sigira kayira uko cide madeli ka bol salli ka bolo jigo hadisa te cide madeli ka salli ka bolo jigo ko hadisa te hadisa nana itara Bukhari taw itara Muslimu taw itara Abu Dawud taw itara Tirmidhi taw itara Nasai taw itara Muwatta Malik taw itara Musnad Imam Ahmad taw ciden ka bolo mina de benim be kono asi bolo jigita kono o ya aw masa aw ba fo ka be Maliki min ko ayta Maliki ka Muwatta la jeke bolo mina la ke Maliki yemin fo ayta Maliki ka Muwatta la jeke abe bolo mina de sura kono o ba uma aw masa wa hanni Madina al-Mamiya abolo jigi ka sallama ko bola tuguniya ka soro tate fana alaka hatin manda mu bo ko
ko ewa madrasa karandew do misidiw la safo kofe do ba ke ewa demisenu ka wutiri salli ɲɔgɔn fɛ ko parce que n'u taara so tɛ wutiri salli ko bɛ cogo de o tɛ bɛn ka wutiri salli ɲɔgɔn fɛ jama la ka doma ka o ye sunkalo dɔrɔn de sunkalo mumɛ a bɛ se ka doma ka wutiri salli alimami kɔfɛ na a bɔra a la wagati wagatini i ni mɔgɔ bɛ se ka wutiri salli ɲɔgɔn fɛ mɛ k'a kɛ laada ye safo kɔfɛ u ka wutiri salli ɲɔgɔn fɛ o tɛ sunna kɔnɔ a ka denmisɛnninw bila yɛrɛ ni min taara so a n'a ka wutiri salli o n'o ka dɛgɛ o de ka wusa yɛrɛ a ko bila ko ka to ka wutiri salli misiri kɔnɔ a b'u ladabɔ ka de k'u lakalala de k'u ladɔnniya la de ko ni mɔgɔ min taara i ka so kɔnɔ wutiri salli ou bien sufɛla la ni wulila wutiri salli a ye denmisɛnninw ni o de ladege ciden ka sunna mɛ a kana denmisɛnninw ladege k'u lamɔ bidiya kan min tɛ diina kɔnɔ a kana denmisɛnninw lamɔ kan o tɛ bɛn silamɛya ka sariya la bon kɔfɛ dɔ ko suro n ye buntɛmɛ ka kuma faranfasiya dɔ fɔ k'u b'a fɛ n ka saga kan n y'a yira n ko a bɛna derisu kɔnɔ aya min nana ni ciden ko ittaqaju ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah ala ko yahuda ni nasara u y'u ka dɔɔnikɛbagaw ni ka batokɛlaw u y'u kɛ ala ye k'u bato k'u fara ala kan ni aya fɔra Adi ibn Hatimi kɔrɔ o y'a sɔrɔ yahuda dɔ tun bɛ a silamɛra a ko ciden ma lesina na'buduhum a ko an ka batokɛlaw an'an ka dɔɔnikɛbagaw an tun t'u bato dɛ ciden ko alaysa yuhilluna ma harama Allah fa yuhillunahu wa yuharrimuna ma halala Allah fa yuharrimunahu qala bala qala tilka ibadatuhum ciden ko yalaw aw ka batokɛlaw n'a ka dɔɔnikɛbagaw tun ma kɛ wa u bɛ fɛn dɔ ladaga ala ye min haramuya fana b'a ladaga o nɔfɛ u bɛ fɛn dɔ haramuya ala ye min ladaga fana b'a haramuya o nɔfɛ a ko n tun b'o kɛ a ko o de y'u bato ye wala sɛku sira buntɛmɛ ka kuma faranfasiya filɛ yen da a ko sisan mɔgɔ min ni ɲɛmaw bɛ aw bolo ala ka halala u y'a haramuya ou bien ala ka haramu u y'a halala e yɛrɛ b'a dɔn cɔ ni ye ala ka halala haramu a y'ala ka haramu halala i b'o dɔn mais i sagera ka tugu a ko karasa tellement que karasa y'a kɛ halala ye karasa y'a kɛ haramu ye ne fana b'a kɛ halala ye n b'a kɛ haramu ye karasa min halala karasa min haramu hari n'a ni ala ta ma bɛn ne b'a ko de la ne fana b'a halala a nɔfɛ dɛ e fana y'a haramuya a nɔfɛ buntɛmiya ko ye musirikeya i ye musirikeya ni e y'a halala i b'a dɔn a ye haramu kɛ dɛ mais e sagera k'a sɔn halayala ma ka halala nɔfɛ ka harama nɔfɛ ko parce que ne bɛ karasa de ko dɔrɔn ne tɛ ala ta ko ne tɛ ciden ta ko ne bɛ karasa de ko n'ale min halala hari ni ala ye haramu ne b'a halala n'a ye min fana haramu min fana kɛ halala ye ne b'a kɛ haramu n'a ye halala min kɛ haramu ye ne b'a kɛ haramu ye a nɔfɛ ne b'ale de nɔfɛ i y'a bila ala palasi la ou bien ma bila ala palasi la amu lahum surakaw sarawu lahum min ad-din ma lam ya'zanu bihi Allah ala ko yala jɛɲɔgɔnw de bɛ aw bolo minnu ye sariya dɔ kɛ ko dɔ k'aw ma sariya ye diina kɔnɔ k'a sɔrɔ ala ma jɛn ni min ye donc ni e tugura mɔgɔ kɛ nin cogo la e ye musiriki ye mais e bɛ karamɔgɔ minnu bɛ e ka batokɛla minnu bɛ a ye min haramu ala ye min halala ale y'a haramu ou bien ala ye min haramuya ale y'a halala e yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin ye min ka yala sɔsɔ a b'i bolo fana ala sɔsɔ de nin ye haramu de nin ye min halalara a ye min halala ni ala ye haramu ne bolo haramu de don ala ka halala min a y'a haramu ne bolo haramu de don ala ka haramu bɛ a y'a halala ne bolo halala de don nin bɛ e bolo nin ye ala de sɔsɔ mais i tugura ka ala sɔsɔ in na a ko e de tɔgɔ ko ala sɔsɔ la mais i bɛ tɛ musirika komi ni e ma ladaga ni e ma ladaga nɔfɛ e tɔgɔ de ye ko ala sɔsɔ la i ye haramu kɛ e tugura ko i bɛ ala sɔsɔ la mais n'i y'a halala nɔfɛ dɛ i kɛra musiriki ye o la waaleykum salaam bon ko tana ko u b'a fɔ mɔgɔ tana ye nin ye dɔ tana ye nin ye dɔ tana ye banba ye ninnu ye min bɛ don aya kɔnɔ wala taqul lima tasifu alsinatukum alkadhiba haja halal wa haja haram
litaftaru ala allahi likajiba ala ko yere nen kana galon tige ka fo ninya halalai ninya haramu pour que galon tige kada alala alay mi halala mugoma et yere te ko haramu ya alay mi haramu ya et te ko ladaga halala ke bagay ala de haramu ke bagay ala de donc wa tebbe mugo ka fin haramu ya yere bolo ko e katanado o te daga mugoy alay mi ladaga hadamaden kelenye o daga rajiya hadamaden be de alay mi haramu ya o haramu ya be de bolo me ka fo ni fe masina duni daga karasala kawye a haramu ya karasala kaw bolo oye aw yere ka galon tige de komi makka kafiru tumbe mina bahayra no saiban wasila ni hamaw no tumbo oke ube daba u doke baga u doke chewu de be nundu baga u do ba fo muso de be nundu chewu tadu baga u do ni asudo ambe badu minne anyana mado na kantigira do muso tadu chewu de badu uluna nyogona makka mushriku tumbo ke ni mugo mo fana ye fendo haramu ya yere bolo olla da sugu de bu bolo ibe do ayaw de kono musirku tumbo jahili bara munu nyew galon tige munu nyew haramale munu ibo do de kono mais ni mugo bana do de be ela o ko bana min bela ni nin dumuni sugu teta e dumuni to edo kama bashi tika wala mi wala dumuni sugu min fule ni ne nyana ma ra yoro min ne nin dumuni duni mala dege madegala ni dumuni duni to bashi to la parce que chire nyere yoke anale madina dondola ina nani ewa dumuni ye ciden fe koro sogo bala o ya sur ciden ka furumuso musulmata sigilendo ciden ya bolo sama kata sogo ma bo ako sogo sugu min be dumuni na ta fo ciden ye o ko koro de do ciden ya bolo sabi o ko haramu yara de wan kana do ay ako nete sigala ka halala haram alaka halala nete suko haramu de aduni dagara min ne de nyana mara yoro min ne de ni duni madege ne de na duni madege min nete skala ka halala haram wala donc hada madem min ye fendo haramu ye yere ko etana ye oye haramu ye oyo ko jugu baye oye yere bira alaka place hada madem kanoke donc ibe sika dumuni do ko ni toya bana koso bana sugu min bela ni dumuni teta ube ni dumuni sugu ne na dumuni madege ube ni dumuni sugu nya korosi doro ni ne ya du doro ewa am fari kolola na min fono abin kono bole ibe sika toy no waye bashi tola bo ko bara yoro do ko be wori do tigi ku kalo ko keshi ko ni marasi bobulu ba dima na ya so be jamana min kono gouvernement de ka sariya nunu ne na yu shigi men nay o te ni gouvernement ka sariya wuta be yoro min aw dama de be yoro do si sote do la tiden ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafsi na yere de be keshi dila aw yere ko abe wori kala ni mugo min ni konyo bi bola ni deme ni mugo mi ewa denkundi bi bola bi deme akana mugo si ka drome min ala na ma jenay o kesi sugun ni mugo min yere jena nay ayere yafo min yere duskun jena nay ya ka wori boka di basi to la ma akana mugo foroshe akana mugo jako wala bo ko balma do kanyen kalina na kudu be burusu dugu de la ko iri sugu do be kungo konona la ni ya buru tige abe yoro mi saate gere yala be dago ko kewa ne ma fo yenne nye doni ke ba ka kumala Cheikh Abdallah Bumbaye do de la kanyen ka ko mugo do be ulufe ni sabi ka sokono aba ge kabo ko ay sa ge kabo lu ka sigi nyogon ka sokono ko nana sa ge kabo le ka sokono Bumbaye ko nin ko sugunte fendo ala menna ya soro atigi be sa ge ni qur'ana aya dode ni aye qur'ana aya dode kala sa munum be sokono be bole kabo ako basi tolo o nyogona sabatira mugo do bolo a ube sababu bangalen do ba bolo abake kenede ka kasa genai
ako basi tola mais ni ote bo ako ato chogo ya wore do ko ibe sa genoy donc ni fana ne ya ba hasuke ma doni ko ka kuma yennina ma fo yennina doni ko ka kuma la ko ni iri sugu be ibe se ka brika sokono ka sa genay parce que hada ma de ko ni ba ke ko mi nye kene kan ko ni dibite ko minna o ko sugu de ka ke hada ma de mbolo mais iri bulute ni i faratula ni na nin fana na ke sebenye alaba do na dilo yere la yere comme nimbe yoro min nin sun wara sa kana gerena alaba na ke seben dilo bo ko be nin ko sugula ni aka sa gete kene de kani beba ye nin ko sugu hada madan ki yere kolosuma ah bon ko do ko banque islamique do be bo ko be ewa na folota ka di do ma be jago ke na ye jago ke abe tono mi soro na tila ko be chogodi bo don ke ba o ya yira banque islamique ka fo san furusa ni fle banque de ate bara site ni islamia barate islamia sariate o banque te parce que banque be ini jiya ka banque nunu de be dilo nyogona doni ko banque be se ka fasamanta nyogonye iba soro banque do be ale ka bara chogo miya ni miya 100% be iriba iba soro banque do be bo keme la bi wolon fula de iriba bara ale bolo bi saba ye bara halala ne iba soro banque do fana be keme la bi saba de iriba bara bi wolon fula imbe ye bara chogo nyumai donc o kawsa nyogonye katakoni mais k'a fɔ banque de fule ni ɲa bɛ baara kɛ silamɛya ka kɛcogo ka yiriba t'a la o tɛ diɲɛ kɔnɔ u ka wusa ɲɔgɔn ye kɔnɔ o la ni sugu min fule nin ye bon n'a y'a sɔrɔ banque bɛ wari di ale ma de ko a ka commerce de k'a la ni tɔnɔ min sirɔ la u bɛ tɔnɔ tila bon juru in fana sara wagati u bɛ juru in dati t'a la ni dati in sera a kan ka sara min na ni o tɛmɛna ni dɔ bɛ fara kan ni o t'a la nin baara cogo baasi t'a la u b'a fɔ nin de ma alimudarabatu ka wari di mɔgɔ ma karisa baara kɛ ni nin ye tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a la an b'a tila ou bien tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a la an b'a tila 3 ye anw ye 1 ye 2 ye ninnu n'a ɲɔgɔnna baasi t'a la mais n'a y'a sɔrɔ juru dati t'a sarali la dɛ parce que banquiw caman ka juru dati de bɛ ni nin dati dafara wari i b'a sara mais n'a m'a sɔrɔ i bolo dɔ bɛ fara kan dɛ n'a y'a sɔrɔ nin b'a la yiriba de don mais n'a y'a sɔrɔ ka wari da mudarabato a dir'i ma de e bɛ baara kɛ n'a ye ni tɔnɔ min sɔrɔ a b'a tila bon ni wari in tiɲɛna i bolo i ka faratu tɛ i ka yaada tɛ a sara t'i kan mais n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛna i bolo i faratura da i yaadara de i b'an ka wari sara nin de ye mudarabato ye baasi tɛ nin baara cogo la mais n'a y'a sɔrɔ nin saratiw ma dafa a la a tɛ bɛn bon o don ye nin pɛrɛpɛrɛ latigɛ ya har o don nin jaabira ya fo siɲɛ 2 an ko amina yɔrɔ alimami kɔfɛmɔgɔw tɛ amina fɔ alimami ɲɛ ni alimami ciden ko ya qala al imam wala dalina faqulu amina a ko ni alimami ko wala dalina de e ko alimami de b'a fɛ olu ɲɛ ou bien bon ko kɔfɛmɔgɔw bon amina kɔni fɔ ciden ye min fɔ ja qala al imam wala dalin faqulu amin ni alimami ko wala dalin ne tigi ko amina a kana kɛ ni alimami fana ka jama ma kɔnɔ ko ni jama amina fɔ ko fɛ ale bɛ amina fɔ o de tɛ ni alimami yɛrɛ ko wala dalin a yɛrɛ b'a fɔ amina jama fana b'a fɔ amina a ka kanw bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ aw b'a fɔ an ye mais k'a dabɔ a kama de alimami ka jama lamɛn de olu k'a fɔ fɔlɔ o kɔfɛ ale n'a ta fɔ lesiri t'o la ni alimami ko wala dalina yɛrɛ b'a fɔ amina
aw alimami ko fe mo fana ba fo amina bon konni ebe yoro mo ka yoro ta location na ko ba fo ka ko so ko sara ka wari do sara ni be bo o ba dima o doni ko basi te ni wari sara lela mais ni wari sara la e bitigi tigila ou be e do tigila kana bara ke ni wari nye i ka wari tere parce que ado be munye ni fana nati ni ma ke mo do be se ka do i ka so kono jurube karu kana u be boli jurube karu kana u be bolete ta yoro dula bonni sugu ni fana ko ni be do wari hake do di nko obila ni be nasarati minna no dafara ni be boyin ka sokono jurutila mbi ka wori takadima mina ya soron ka jurubila ika wori mi maralembe mbolo mbi ka jurutige ka bola mbi ka wori to dima bashi tenina mena yi wori ndi ema be komi aka wori bi bolo komi khalifa fende kana barakena iba ka wori siri ka mara yede e ka wori te kana barakena kana fari ka wori ka barakena donc abe bo domi ni ika juru tala iba ka wori ta kadama ni ka juru bala fana iba tige ka boy ka wori la ne an tabe minke ulube wori mina elade ka barakena adon ni be bo fana ita soro donc don ke ko nin tebbe parce que ni afule kala ijara ani juru do de fara nyogonka ka bitigi dama location na ika sage fana ka juru do ila fana aka wori bu bolibe barakena don ke ko nin tebbe de ka barakena ka wori nye o tebbe donc iba ka wori mara yede ite barakena ita fari ka wori ka na be bo ni aywa ika juru bala iba bo aka wori la ni ka juru tala iba ka wori takadama bon ko doko ale tumbe barake bankila ate tumma dina famu menana sisa nana dina famu banki bara ni nye ka famu ambe konanja jumanka e conseil jumanka be bo chokomi ambe conseil min fo ay doro ittaqillah akasira alla nye kalimaniyata ka wokilu da alaka iya do yoro mi ko femminya haramu mi ni tunta do ka koro alati minanoye me ina ana do yoro mi ko atebe bo ala ika bara wore nyini ambe konan jamme ka uyode ala ko qur'ana kono man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ala ko ni mugo mo sirana ne ala ye ibe degu na ne ala be boda ki ndi garjaga yorola e reta amerika garjaga be bo yoromi o man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra ala ko ni mugo mo sirana ne ala nye nde nogo yakiye ikakola ala ko man yatawakkal ala allah fa huwa hasibuhu akuni mugo ya kodda ne ala kambi wasa ciren ko man taraka shay'a lillahi awadahu allah khayra minha akuni mugo fengo fenni ya toy ala kama ala ba fele ye fenwore nin kausa ya min toy ambi min fo wo ninde ikatubi ka bola ikabila ikabara wore nyini so ko wakati sera ti wakati kinye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bunninya nyinin kaliminke ko doye ko kulu ye video doye ko madina limami do sallira ka bolo jigi ko aboke ka bewa sunna mogo lagosi ko aw bafo ko bolo mina madina limami refule ka salli ka bolo jigi folo nimbe hatagiya ka sege ka do yesika sabatira tebu ko video dafale ya tigede ko sufe nafila de ro joli be janya nafila minna ko de do ko almami ya bolo mina de chokoroba de do asegena
a y'a bolo jigin wagati o kɔfɛ a ye u ta k'u bila disi la o de y'a to vide ninnu nin ka ɲi kosɛbɛ u ka sɛgɛsɛgɛ bon n balima hali ni nin sabatira yɛrɛ yala référence ye madina kalimami de ciden de cira ou be madina kalimami de cira ciden de cira ciden ka hadisaw de bɛ lajɛ Sheikh Salih Fawzan y'o fɔ kuma dɔw bɛ y'a fɔ ko bombaji côté kuma dɔw bɛ ko aw ko photo man ɲi aw ka photo bɛ ye a ko est-ce que aw ɲɛ huja de a kan tɛ huja ye o ciden ka hadisa de huja ye an tɛ huja ye ciden ka hadisa de huja ye imamuna Malik y'o de kullum maqbulu mardudu alayhi illa sahiba hajal khabr imam